Dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama moneto yi I yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman ye min ye an ka nin kalifaba ye min ye an ka nin mukadamba ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bares restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira.
Foli ni tantoli an bɛ o lase aw ma ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen don janni ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko aw bisimila an ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka kɛ ni mɛ kalo tile 5 san 2025 wulafɛ kibaruya kɔnɔna la bi kunnafoliw a bakurubaw bɛna tali kɛ an ka jamana premier ministre a ye jalajɛba dɔ ka o nun don bi Bamako kɔnɔna la jalajɛ mun ni a bɛ tali kɛ maloko ani fo ka taa se dunkafa bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna la AES jamanaw o ni Marɔku jamana jɛna ka o bolo di ɲɔgɔn ma yaasa sira caman fɛ lakanako ani fo ka taa se ɲɛta kuntalajan sira caman fɛ an ka se ka jɛn an bolo di ɲɔgɔn ma Mali Burkina Faso ani Niger fo ka taa se Marɔku jamana ma an bɛ se ka jɛɲɔgɔnya ɲumanw sabati cogo min na kunnafoli bakulen aw dangana sɔɔni an bɛ segin ka na ka kibaru lase aw ma. An bɛ segin fɔ ko kura n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ka kɛ ni mɛ kalo tile 5 ye san 2025 jalajɛba dɔ nun donna an ka jamana kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ maloko baw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ malo ye dumuni mun ni an bɛ se k'a fɔ an ka dumuni tɛ se ka taa kɔ yɛrɛ maliyɛn fo ka taa se farafinna tile bɛ yan fɛ jamanaw Afrique de l'Ouest ko n'i y'a ta k'a lajɛ san kɔnɔ malo hakɛ min bɛ dun ko mɔgɔ kelenna bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka malo kilo 45 fo ka taa se kilo 55 hakɛ mɔgɔ kelen san kɔnɔna la b'a yira k'a fɔ malo ye an ka dala dumunifɛn belebeleba ye yaasa ka se ka maloko a bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna la san waati bɛɛ lajɛlen malo ka se ka yakubaya malosɛnɛnaw ka jɛkulu mun ani fo ka taa se malosɛnɛnaw jamana minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ farafinna kilebilanfɛ jamanaw kɔnɔna la u ye jalajɛba in ka a nun don forumu mun n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko a bɛna kɛ hakili falen yɔrɔ ye a bɛna kɛ boloɲɔgɔnma yɔrɔ ye an ka Mali jamana ani fo ka taa se farafinna kilebilanfɛ jamanaw sɛnɛkɛ jamanaw minnu bɛ malo sɛnɛ olu ka se k'u hakilinaw falen kɛnɛ in kɔnɔna la malo bɛ se ka ɲɛ cogo di ani fo ka taa se malo bɛ se ka bila san kurukara bɛɛ lajɛlen yaasa an ka malo ka se ka taa diɲɛ fantan 4 o y'a sɔrɔ a ye anw dun ka fa fɔlɔ ka sɔrɔ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ an ka se ka dunkafa sabati farafinna kilebilanfɛ jamanaw kɔnɔ fo ka taa se ka malo feere jamana wɛrɛw ma a yɛrɛ la k'a fɔ nin jalajɛba in sen kan ni a ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana premier ministre bolo général de division Abdoulaye Mayiga a yɛrɛ la k'a fɔ jamana 13 olu de nana u nin don nin jalajɛba in na jamana min bɛ tali kɛ Mali Benin Burkina Faso Côte d'Ivoire jamana Gambie Ghana Guinée Libéria Niger Sénégal Sierra Leone Togo fo ka taa se Nigeria ma ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ka malosɛnɛnaw u nana ka hakili falenfalenw kɛ ka fɛlɛn dabaliw ka u bila sen kan yaasa maloko bɛ se ka yiriwa cogo di farafinna kilebilanfɛ jamanaw kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ maa mun bɛ yen nɔ ni o bɛ malokow ɲɛmaa la ni o ye interprofessionnels ye olu yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye hakilina ɲumanba ye k'u kun sigilen bɛ a kɔnɔ bawo baloko sira fɛ h'a ka ja balo bakuruba mun y'a fɔ a ye cogo min na ni o ye malo ye o ka se ka sabati farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dunkafa ka se ka yiriwa ko nin ye olu fɛlakoba ye wa u bɛ jamana ɲɛmaaw fo nin kɔrɔfɔ in na an ka jamana premier ministre ni o ye général division Abdoulaye Mayiga a yɛrɛ k'a fɔ ko nin hakilina in k'a bɛ tare bawo ko nin ye jamana ɲɛmaaw hakilinakoba ye jamana ɲɛmaaw tun ye fɛn dɔ bila sen kan ko Mali kura taasira ka bɛn ni san 2063 ye ko o tun ye o fɛlɛ min bila sen kan baloko burakun kan ko nin bɛ don o kadara kɔnɔ wa nin n'o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dafa ani fo ka taa se hakilina wɛrɛ tun bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o bɛ ɲɛtaa kuntalajan ko fɔ san 2024 ka taa bila san 2033 ma ni o b'a wele ko stratégie nationale pour l'émergence et le développement durable jamana premier ministre ka fɔ la ko nin bɛɛ lajɛlen jamana ɲɛmaaw tun kɛlen don ka nun bila sen kan wa ni hakilina kura min talen filɛ nin ye ko bolo de bɛ di ɲɔgɔn ma de jamana 13 ni ɲɔgɔn cɛ yaasa maloko h'a ka ja dunkafa ka se ka sabati farafinna kilebiyanfɛ jamanaw na cogo min na keba n'an bɔr'o kɔnɔna la an bɛ taa AES jamanaw ni Marɔku jamana jɛna ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka hakilina ɲumanw bila sen kan ka baaraw ka o kolo don an ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya mun bɛ taa sira bɛɛ lajɛlen fɛ AES jamanaw ni Marɔku jamana jalajɛba tun bɛ ka kɛ Marɔkukaw bara ka kɛ ni avril kalo labanw ye
jalaja mun ni a sigira donc a bɔ bɛ se ka nɔgɔya cogo di AES jamanaw ani Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ jago sira fɛ arala k'a fɔ o jalajɛba in kɔnɔna la ɲɔgɔnyeba kɛra an ka jamana kɔkancɛw minisiri ani Maroc jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ tali kɛ u ka masakɛ mun bɛ yen bi ni o ye Mohamed Sisi ye jalajɛba mun n'a yɛrɛ la k'a fɔ an ka jamanaw tɔgɔ la kɔkancɛw minisiri Abdoulaye Diop ale tun bɛ yen nɔ Mali jamana tɔgɔ la fo ka taa se Burkina Faso kɔkancɛw minisiri fɛnɛ tun bɛ yen nɔ ni o ye Jean-Marie Traoré fo ka taa se Niger kɔkancɛw minisiri Bakari Yao Sangare olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ jamana saba tɔgɔ la AES jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la ni u ni jamana kuntigi Maroc masakɛ u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya arala k'a fɔ kumaɲɔgɔnw kɛra kumaɲɔgɔnya jɛlenba ye bawo jamana saba in bɛɛ lajɛlen jɛra k'a fɔ ko Maroc ye jamana ye jamana mun b'a yɛrɛ bonya ko Maroc jamana tɛ a da don jamana wɛrɛ koɲɛw la Maroc jamana ye an partenaire belebeleba ye bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ an kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen olu bɛ ka essayer ka anw di ni u ɲɛ kɛrɛn ye olu bɛ ka juguya min ta ka ɲɛsin anw ma ko Maroc jamana ye anw teri jamanaba ye wa Maroc ka teriɲɔgɔnya jɛɲɔgɔnya ye jɛɲɔgɔnya sabatilenba ye k'o de la an bɛna an ɲɛsin Maroc jamana ma kosɛbɛ wa jalajɛba in k'a kɛra tare ye a kɛra nisɔndiyako yɔrɔba ye bawo AES jamanaw kɔkancɛw minisiriw y'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la ko an ni Maroc boloɲɔgɔnmaw a tɛmɛna sira bɛɛ lajɛlen fɛ an y'a fɔ cogo min na jago sira o bɔra kɔnɔna la ko an bɛna boloɲɔgɔn ma sira min fɛ tuguni o de ye lakanako bunakun ye bawo ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ cɛɲakan jamanaw la fɛn min bɛ ka maa ŋaniya jugu ninnu fɛn min bɛ se ka u kologiriya k'u o ye de ye jamana dɔ ka sɔrɔ cɛɲakan jamanaw kɔnɔ mun bɛ u ladon u fɛ yen nɔ ko Maroc jamana dun ye jamana ye jamana mun tɛ jamana jugu ye jamana mun ye jamana ɲumanba ye an teri ɲuman don wa a bɛ baara min kɛ a ka baara bɛɛ lajɛlen jɛlen don wa a t'a da don ko la ko mun t'a ɲɛsira la k'o de la an ye danaya ta k'a da Maroc jamana kɔ bi wa an y'a dɔn k'a fɔ an ni Maroc an bɛ se ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sira caman fɛ wa lakanako bunakun kan ko nin ye gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin juguw ma jugu mun ni jamana wɛrɛ min bɛ ka u dɛmɛ ko la maa fɛn fɛn de bɛ yen nɔ kɛnɛma jugu fara kɔkan jugu kan ni e de ko k'e bɛna juguya ta ka ɲɛsin AES jamanaw ma k'i bɛ Maroc jamana ani AES jamanaw fanga faralen ɲɔgɔn k'i b'a sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ ko fo bɛɛ lajɛlen ka o dɔn k'o diya k'u bunatigɛ k'a fɔ Maroc ni Mali politiki ko sira fɛ an bɛ don min na ko bi ani fo ka taa se AES jamana tɔw ma boloɲɔgɔnma bɛna k'an ni ɲɔgɔn cɛ ta an bɛ se ka jɛ ka jɛɲɔgɔnya ɲumanw kɛ cogo min na AES jamana ani Maroc jamana bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa ɲɛ cogo min n'an bɔra o kɔnɔna la Keba an bɛ taa Mali ani Guinée Conakry an jara ka jalajɛba kɛ n'a bɛ wele ko commission mixte o sigira sen kan lakanako bunakun kan bawo ka kɛ ni waati in ye a tako fɔlɔ ko o baaraw kun cɛra ka kɛ ni avril kalo labanw ɲarila k'a fɔ an ka jamana wolomasiri tabaw ka minisiriso o secrétaire général tun bɛ ka nin baara in ka a ɲɛ minɛ n'o bɛ tali kɛ journal de division Sidiki Samakela ko ale bɛ ka baara mun kɛ jamana fintigilakaw ka ɲɛmaa ale tɔgɔ la a ka ɲɛmaa tɔgɔ la ko Guinée ni Mali ye jamana dancɛba ye wa an b'a dɔn k'a fɔ lakanako bunakun kan n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko a ka ca Ala fɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna la wa a bɛ kɛ gɛrɛntɛba ye ka ɲɛsin maa ŋaniya jugu ma an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a nafa ka bon kosɛbɛ maa jugu kɛlɛli la ka bɔ an ka dancɛw la o de sababu la ni jalajɛba in kɛra yɛrɛ la k'a fɔ jalajɛ in ɲɛmaa bɛ fɛn mun ye minisiriw ka nɔnɔbilaw Guinée Conakry fana u ka défense ni o ye lakanako minisiri ale ka maa mun tun bɛ ni jalajɛba in kɛnɛ kan a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ni Guinée an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko ye wa ko bɛɛ lajɛlen ka dɔn k'a fɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ wa lakanako an y'o de kologiriya kosɛbɛ ko an bɛna baara kɛ sira damadɔ fɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ renseignement ka se ka kibaruya di ɲɔgɔn ma ani patrouille conjointe ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka munumunu salo kɛ an ka dancɛw la yaasa ka se ka maa juguw kɛlɛ n'o bɔra o kɔnɔ la wa ko formation ni o ye dɔntakaraw ye kɛlɛ ko sira fɛ o formation bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ fintigilakaw ka kalanso ni école militaire ko ka jango bolo ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ani fo ka taa se lasigidensow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la défense ko ka sɛbɛntiya ka u tɔni sigi o kan kosɛbɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nin b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Guinée Conakry jamana k'a fɔ ko a bɛna don AES kɔnɔ ko place bilalen don AES ye nin b'a yɛrɛ k'a fɔ don nataw la maa bɛ se ka sigi ni o ye bawo ko kɔrɔfɔ minnu fɔra
wulikajɔ minnu kɛra nin bɛɛ lajɛlen ye AES hakilinaw ye Guinée Conakry jamana ani an ka jamana u ye jalajɛba mun kɛ tantɔn ko ani AES hakilinaw bɛɛ lajɛlen ye hakilina kelen ye ko ne y'a ta k'a lajɛ a laɲiniw bɛɛ lajɛlen de ye fanga bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ka se ka lakanako sinsin ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ don nataw la maa bɛ se ka sigi n'a ye ko Guinée Conakry jamana a sigiyɔrɔ o bɛ se ka bila AES jamana kɔnɔ la bawo ko fɛn fɛn fɔra nin ye lakana ko hakilina fɛn fɛn taara a bɛɛ lajɛlen bɛ hakilina kelen de fɔ ni o ye ka se ka maajugu kɛlɛ ka bɔ cɛɲɛkan jamana kɔnɔ ka cɛɲɛkan jamanadenw bɛɛ lajɛlen lafiya keba an bɛ taa kɛnɛyako bɔnakun kan bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaso ye hakilina dɔ ta hakilina mun ni a bɛ jamana ɲɛmaaso ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn jigitigiw walew la ka se ka yeelenw k'a di an ka kɛnɛyaso caman ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko odonto o kɔfɛ ani fo ka taa se dermatologie o dɔgɔtɔrɔso min bɛ Bamakɔ kɔnɔna la o fana kɔfɛ hôpital du Mali o fana kɔfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko commune 3 kɛnɛyasoba n'o ye centre de santé olu fana ye panneau sɔrɔ panneau capacité min bɛ t'i jɔ kilo waati 400 hakɛ la ani fo ka taa se joli marayɔrɔ mun bɛ yen nɔ joli lasagoyɔrɔ o cakɛdaba an ka jamana kɔnɔ centre national de transfusion sanguine olu fana ye kilo waati 600 hakɛ u y'o sɔrɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra jamana ɲɛmaa ye fɛɛrɛ dɔ bila sen kan ni a ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw fɛɛrɛw ye service social ko ka se ka kɛnɛyasoba minnu bɛ yen nɔ ha ka ja malidenw bɛ kɛnɛya sɔrɔ cogo di kuran ka se ka kɛ yen waati bɛɛ lajɛlen na ka kɛnɛya ko ka a sinsin ko in bɛɛ lajɛlen ko a baaraw kɛra an ka jamana kɛnɛya minisiri muso ni ale ka cɛw fana ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw ma développement social ani fo ka taa se jamana ɲɛmaa ka conseiller mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ œuvre sociale kunna olu bɛɛ lajɛlen jɛra k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin panneau in k'a dayɛlɛli baaraw kɛ ka ɲɛsin sigida sabanan a kɛnɛyaso ani fo ka taa se jolidisoba ma ko nin ye jamanakuntigi ka hakilinaw ye ka se ka malidenw ka kɛnɛya di maliden bɛɛ lajɛlen ma ha ka ja maliden bɛ diɲɛ fan o fan kɛnɛyasow bɛɛ lajɛlen ka se ka kuran d'u ma ni hakilina mun ni a bɛ ta o de kadara kɔnɔ la wa wulikajɔw bɛ to sen na yaasa kurantigɛ ko ka se ka a kɛ ko kan ko ye k'a ban pewu kɛnɛyasow la kɛnɛya ka se ka sabati kɛnɛya tigilamɔgɔw banabaatɔw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra la keba an bɛ taa transport ko bunakun kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la ani fo ka taa se UEMOA jamanaw olu ɲɛmaaw tun ye fɛɛrɛ dɔ ta k'a fɔ ko mɔbiliba minnu bɛ boli ko dɔ ka bɔ mɔbilibaw janya na ka sabu kɛ ni sirakow ye ani UEMOA ka fɛɛrɛw ko ka se ka o bɛɛ lajɛlen sabati ko mɔbilibaw u ka dɔ b'u ka gabari la k'u bila norme dɔ la o baara min kun kɛra sabu ye ko ka mɔbili caman ka boliw ka o ɲɔngiri Senegal jamana a mɔbiliba caman kun y'u yɛrɛ sɔrɔ Mali dugukolo kan u kun balan bɛ u kun tɛ ka se ka bɔyɔrɔ sɔrɔ ko ka kɛ ni nin waati in ye kumaɲɔgɔnw kɔfɛ Senegal jamana ani an ka jamana u ye bɛnkan sɔrɔ k'a fɔ ko tile 15 o de dira mɔbilibatigiw ma Senegal jamana mɔbiliba minnu kun bolo kelen bɛ yan nɔ u ka se ka bɔ ka taa Senegal jamana kɔnɔ ani maa minnu fana kun bɛ yen nɔ n'u bɛ ka don u ka se ka don yaasa o tile 15 in na n'u donna u ka se ka taa se garaji la ka mɔbili tigɛ ka bɛn ni janya mun fɔra ani giriya mun fɔra ka se ka bɛn n'o ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin waati in a kɛra nisɔndiyakoba ye bawo ko transporteurs kun ye u yɛrɛ jɔlen ye u t'a dɔn u bɛna kɛ cogo min na bawo ko waati in kabi avril kalo daminɛ waati in kun sera ka sɔrɔ a kun fɔra maaw ye a bɛ waati jan bɔ ko in bɛna bila sen kan nka ka kɛ ni nin waati tile 15 in ye ko mun sɔrɔla jamana ɲɛmaaw ka kumaɲɔgɔnyaw an'u ka bɛnkanw ani fo ka taa se minisiriw jɛra ka kumaɲɔgɔnya mun kɛ transport bɛ se ka sabati jamana ɲɔgɔn cɛ ko nin y'o hakilina ɲuman dɛ wa tile 15 in de bɛ di u ma dɛ o kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen ka jija ka taa mɔbili bila norme na a fɔra ko k'a bila sariya min kɔnɔna la ni maa min ma se ka bɔ o kɔnɔna la k'a bila o la o kɔfɛ kɔni ko tolérance o foyi tɛna kɛ nin ko in na sariya y'a fɔ cogo min na n'o ye UEMOA sariya ye baara bɛ kɛ ni o de ye n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa keba an ka douane tigilamɔgɔw olu ye wulikajɔ dɔw kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ nin waati laban in na an ka douane ɲɛmaaba Konate a n'a ka cɛbalenw k'u ka wulikajɔw bonya kosɛbɛ wulikajɔw kɛra sababu ye u ye ɲɛnaminimafɛn caman minɛ ani ka minɛn dɔw minɛ minɛn min tɛ sariya kɔnɔ ko ka kɛ ni mɛ kalo tile 4 ye Bamako kɔnɔna la douane maaw ka wulikajɔw kɔnɔna la u sera ka taa u tɛgɛ da ɲɛnaminimafɛn dɔw kan ɲɛnaminimafɛn mun n'a dagosi ka bon kosɛbɛ u b'a fɔ min ma ko cannabis biriki 94 u ye tɛgɛ da o de ka Mercedes dɔ kɔnɔ Mercedes mun ni maa yɛrɛ kun tɛ se k'a dɔn ko fɛn b'a kɔnɔ nka ko fɛn mun ye douane tigilamɔgɔw u ka cɛsiri n'u ka vigilance n'u ka wulikajɔ de kɔnɔna la u sera ka taa tɛgɛ da nin Mercedes in kan ka nin minɛ ko wa u ka wulikajɔ kɔnɔna la tuguni
Bamako tɛ dɔrɔn tɛ Kayi kɔnɔna la fɛnɛ ku u ye farni jisira mun ni ko douaniw bɛ ka wulikajɔ kɛ duguma sira jisira ka se ka a bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi sɛgɛsɛgɛliw le kama u sera ka taa u tɛgɛ da fɛnɛ Kayi fɛn mun ye farni mun tɛ sariya kɔnɔ o tɔni ta ma wa ko o ma dan o dɔrɔn ma tuguni Kayi kelen kɔnɔna la ka kɛ ni fɛn mun ye avril kalo labanw ye ko u tun ye tɛgɛda fɛnɛ a minɛ n'a ɲɔgɔn dɔw fɛnɛ kan ni o fɛnɛ bɛ tali kɛ minɛ minnu n'u bɛ don ka sɔrɔ ma kɛ sariya kɔnɔ wa sɛbɛn fura foyi to u la ko u y'o minɛ wa Kayi dɔrɔn tɛ Bamako Kayi u bɔr'o kɔnɔna la fo ka taa se yɔrɔ caman ma munumunu salo kɔnɔna la ko douane maaw u ye nin baara minnu kɛ ko wa ko m'a yira k'a fɔ an ka douane k'u labɛn bɛ Mali dugukolo fan o fan de bɛ yen nɔ minɛ fɛn fɛn bɛ don ka sɔrɔ ma kɛ sariya kɔnɔ ka se ka an ka jamana waganɛ nafolo mun kan ka don k'o kumaniya waganɛba ma ko o baaraw o ni mun ka kan u ka da o kan an bɛ taa an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw kan Kucalakaw bara kiba ɛrɛla k'a fɔ ko finitigilakaw ni o ye komisariya ni polisi ye olu ye u tɛgɛ da maa dɔw kan maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka wulikajɔ tun ye ka se ka taa dankari kɛ maaw bololafɛnw na Kucala komisariya ka wulikajɔ kɔnɔna la ni ale ɲɛmaa bɛ fɛn mun ye polisi Fuseni Jakite bolo komisari divisionnaire Fuseni Jakite a n'a ka cɛbalenw k'olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka se ka taa u tɛgɛ da siganamɔgɔw maa 2 kan siganamɔgɔ minnu ni sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ jɔnwala a jɔra maa ninnu na zone don wa k'u ye wulikajɔ mun kɛ ka kɛ ni bangi baarakɛla dɔw ka so u taara don kɔnɔ ka taa minɛnw ta minɛnw de taara ye ninnu ka so kɔnɔ minɛn minnu n'a yɛrɛ la a kun déclaré la k'a fɔ o minɛnw ko u sonyɛna wulikajɔ de kɛra sababu ye ka se ka taa tɛgɛ da maa ninnu kan ka jɔngala minɛ u la k'a fɔ ko u nɔ yera nin ko in na mɔgɔ 2 kelen bɛ t'i jɔ san 26 kelen fana ye san 24 an sɔngɔkaw bara kibaruya la k'a fɔ ko dɛmɛ wale dɔ taara ka ɲɛsin an sɔngɔkaw ma maa minnu bɛ so dɛmɛ wale mun na a dira diɲɛ kuru kara baloko sira mun bɛ yen nɔ ni o ye alimentation mondiale ye ka se ka dɛmɛ ta ka a ɲɛsin denbayaw ma denbaya mun bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ k'a fɔ malo tulu sukaro farini o taara k'a d'u ma ani nɔnɔ ni tulu n'a ɲɔgɔn camanw ko u ka se ka balo kɛ nin waati in na k'u to déplaceli fan fɛ yaasa u ka se ka u yɛrɛ ta yan'u ka segin ka se u sigiyɔrɔ la Kulukorokaw bara siman ɛrɛla k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔ siman sɔngɔ gɛlɛyara ko siman tɔni bɔra 21 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ 24 na Kulukoro kɔnɔna la ka sababu kɛ dɔgɔkun kelen ko jagokɛlaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kun jumɛn nin kɛra siman gɛlɛyalen bawo ko izinitigiw ka siman bɔta dɔgɔyara ani fo ka taa se ko mɔbilibaw ye jɔli mun kɛ ka sababu kɛ ko mɔbilibaw ma bila gabari kɔnɔna la ko o de kɛra sababu ye fɛn siman feerelaw ka hakilinaw la ko olu bolo o de kɛra sababu ye ka se ka gɛlɛya ta k'a lase siman ko ma nka fɛn mun ye consommateurs ye maa mun bɛ u mago ɲɛna ye olu fana yɛrɛ k'a fɔ k'u jɔrɔlen bɛ nin wale in na bawo k'a bɛ sɔn ka dɔ fara sojɔ musakaw kan Masinakaw fɛ yen nɔ fɛn mun ye sigida denw ye kalanbulon dɔ kɛra u kun kalanbulon mun bɛ tali kɛ conflit ni o ye fɔɲɔgɔnkɔ mun bɛ na sigida kɔnɔna la ni o bɛ wele ko conflit locaux ka se ka o furugufurugu ka o kɛlɛ ka na ni bɛn sabati sigida denw ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra kalanbulon ye ka ɲɛsin sigida denw ma Masinakaw bala arala k'a fɔ sigida denw sigida sifinnakaw fo ka taa se musow ka jɛkulu kafo olu bɛɛ lajɛlen ka o bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka ni kalanbulon in k'a bila sen kan ani fo ka taa se o ni partenaire dɔw ka bolo kan n'u bɛnna ka bɛn lakana a bɛ se ka sinsin cogo min na sigida dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani fo ka taa se ko ka kɛnɛya ko ma Gawokaw bara ɛrɛla k'a fɔ kuru dɔ tara ka ɲɛsin kalandenw ma kalanden minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ kilasi 8 ani kilasi 9 na Gawo Academy ani fo ka taa se UNICEF olu ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la yaasa sifinnaka minnu bɛ yen nɔ olu ka se k'u ka dɔnta kawriya u kana sigi so ten bawo ko n'a sɔrɔ kalanso dɔw bɛ yen nɔ gɛlɛya u sɔrɔ wale min bɛ kɛ u kun k'a bɛ kɛ sababu ye ka u ka dɔntaw ka kawriya nin waati in kɔnɔna la u ye nin hakilina in ta k'a kɛ weekend kɔnɔna la ka daminɛ 8h ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 12 ani fo ka taa se alamisa don ko ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 17 yaasa kalanden ninnu kalan bɛ se ka kɛ u kun cogo min na u ka dɔntaw kariya an bɛ taa Bajangarakaw fɛ yen nɔ Bajangarakaw ka u ye ɲɛdakura di a ma bawo ko san u bɛ yɛlɛmali don u ka nin taamasiyɛnba in na taamasiyɛn mun ni a bɛ bɛn ni keleya kofɔ n'a bɛ sigi ka fɔ kofɔ dɔgɔnɔw bara tuguna ko a bɛ bɛn kofɔ a bɛ sigi ka fɔ kofɔ a bɛ keleya kofɔ a bɛ ɲɔgɔn minɛ kofɔ ko san o san u bɛ jɛngani ladala ko in kɛ k'a kɛ
ɲɔgɔnminɛ ani fo ka taa se bɛn sinye bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ka se ka taa baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sigi ka fɔ basigi kɔnɔna la ko nin bɛ taamasiyɛn ɲuman ka o ta k'u ɲɛsin bajangarakaw ma keba yan'an ka don kɔkan kibaru kɔnɔ an bɛ taa e fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client Keba n'an taara kɔkan kibaru kɔnɔna la an b'a daminɛ Burkina Faso kaw bara Burkina Faso finitigilakaw u ye baaraba dɔw kɛ baara mun bɛ tali kɛ ka se ka sifinaka minnu kun kɛn bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ baw sifinaka ninnu u kun jagoyalen don ka u bila baarala baara mun ni u fɛla tɛ maa ŋaniya juguw fɛ baw a caman minɛna k'u to sifinakaya la san 9 fo ka taa se san 14 dɔrɔn fɛn mun ye kulu marifatigiw ye ni o ye maa murutilenw ye u bɛ taa ni sifinaka ninnu minɛ ka u bila jagoya baaraw la k'a caman kun bɛ u kun kɛlen don ka u bila ka se ka taa mugujuguw k'o da maaw ɲɛ walima ka renseignement ka o ta k'o di finitigilakaw ka kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen kan k'a caman kun jagoyara nka fɛn mun ye Burkina finitigilakaw ka wulikajɔw kɔnɔna ye ani fo ka taa se volontaire ma k'u kɛra sababu ye ka sifinaka ninnu caman k'u bɔ gɛrɛntɛ ninnu kɔnɔna la o bɔr'o kɔnɔ sifinaka ninnu ye témoignage kɛ a témoignage mun n'a bɛ maaw la misimisi kosɛbɛ ka maaw dusuma kasi kosɛbɛ baw a caman kun jagoyalen don dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu jagoyara u minɛna finitigilakaw fɛ ni o ye maa jugu ninnu ye ka se ka taa u bila ka mugujugu bila maaw ɲɛ wa dɔw ta kɛra u taara se u ka dukɔnɔnaw la ka taa u minɛ wa ko dɔw yɛrɛ somɔgɔw de ye u ta ka u di maa ŋaniya jugu ninnu ma ka taa u bila baaraw la a caman kun y'a yɛrɛ k'a fɔ depuis olu ka sifinaka baaraw olu kun bɛ k'a laɲini dɔw kun bɛ fɛ ka kɛ dolancilaw ye dɔw kun bɛ fɛ ka kɛ finitigilakaw ye dɔw kun bɛ fɛ ka kɛ jamana kɛnɛyaso ɲɛmaabaw ye dɔw kun bɛ fɛ ka kɛ jamana marabagabaw ye nka k'u ka suko bɛɛ lajɛlen de kun tiɲɛna k'a sababu kɛ u minɛlen mun kɛra maa jugu ninnu fɛ caman y'u ka témoignages kɛ ko nin ko in k'a jaru ye kosɛbɛ finitigilakaw ye baara min kɛ ka se k'u bɔ nin janɛmɛ in kɔnɔ janɛmɛ mun ni u kun b'a la caman minɛnen k'u y'a dɔw minɛ k'u sɛbɛkɔrɔ badi k'u sɛbɛkɔrɔ dasi u ye caman minɛ ka saya da yira u la k'a fɔ ko a bɛ don an ka baaraw la walima an bɛ aw ni bila ka taa lahara ko caman kun jagoyara u ka témoignages sen fɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko finitigilakaw ye baara min kɛ olu nisɔndiyara wa u bɛ finitigilakaw fo hali denmansa dɔw fana ka fɔ la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka dutigiw ni o ye o furukɛw ye u ye olu jagoya ka o denw minɛ ka taa u di maa juguw ma wa u ye olu jagoya ko musolakaw ninnu kun caman kun bɛ sira ni yɛrɛyɛrɛ la u kun bɛ u da su kɔnɔ sunɔgɔ t'u ye bawo u denw taara di maa jugu ninnu ma k'u bila jamana juguya la k'a sɔrɔ u fɛlako tɛ ko nin ko in k'a kun kɛra dusumakasa ye olu ma sifinaka ninnu caman n y'a fɔ a ye cogo min na san 9 san 10 fo ka taa se san 14 dɔrɔn ma finitigilakaw kɛlen ka gɛlɛn tɛ ta k'a ɲɛsin maa juguw ma ka u minɛ u bolo u nana u ka sow kɔnɔna la caman ma da la yɛrɛ u nisɔndiyalen u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i janto yɛrɛ la ani denmansaw bɛɛ ka fɛlɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ maa si de kana kɛ jamana jugu ye gɛlɛya mana se i ma cogo o cogo i k'i kɔlɔsi i kana bɔ jamana fan fɛ ka taa fara maa juguw kan i kana kɛ sababu ye ka i yɛrɛ woloden k'a ta k'a bila juguya sira fɛ ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ maa jugu ninnu bɛ se ka u faga wa ko ninnu yɛrɛ ala de farala u kan u sera ka bɔ ni maa jugu ninnu ka bolo kan ni finitigilakaw ka wulikajɔw ye témoignage kɔnɔna la a mun bɛ maa misimisi ka maa dusuma kasi kosɛbɛ wa ko finitigilakaw bɛ ka wulikajɔ mun kɛ Burkina Faso sifinakaw ka se ka u bɛɛ lajɛlen lakana ka bɔ maa ŋaniya jugu ninnu ka gɛrɛntɔw bolo ani fo ka taa se gɛlɛyaw bolo keba an bɛ taa nigeriakaw bara nigeria Facebook ani fo ka taa se Instagram ma u bɛ ɲini ka dansigi kɛ Nigeria jamana kɔnɔ la bawo gɛlɛyaba de bɛ Facebook soba ni o ye Meta ye ani nigeriakaw ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya mun ni a bɔra BBC kunnafoni sira la
u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Nigeria sira minnu bɛ yen nɔ n'u olu bɛ adamaden ka kibaruyaw n'a ka kunnafoniw ni adamaden ka Nigeria jamana kɔnɔ ko olu ma jɛn n'a ye u ye damakasi sɛbɛn de ta k'a ɲɛsin Facebook soba ma bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Facebook ye sariya sɔsɔli mun kɛ u ye amande mun ta k'a da Facebook kan ko Facebook kan ka a sara Nigeria jamana ye k'a dɔw bɛ t'i jɔ fo sefa wari $290 hakɛ an ka fɔ dollar wari $290 hakɛ dollar wari million k'u kan o de sara Nigeria jamana ye bawo ko Facebook ye maaw ka données minnu ta ko données ninnu bɛ taa min olu ye demande de d'u kan k'a fɔ ko maaw ka ja minnu bɛ n'o bɛ Facebook kan a bɛ taa yɔrɔ jumɛn de k'u fɔ k'a ɲɛfɔli kɛ maaw ye maaw ka se k'a faamu bawo ko cakɛda mun don n'i y'a ta k'a lajɛ Nigeria jamana kɔnɔ maa miliyɔn bayirika o de bɛ a sanfɛ wa maa caman bɛ yen nɔ u bɛ k'a kɛ u ka feerekɛyɔrɔw ye u bɛ k'a kɛ u ka entreprise ni u mago ɲɛ yɔrɔw ye ko nka ko maaw ka jaw Facebook bɛ k'a bila yɔrɔ min na ko Facebook ka ɲɛfɔli kɛ o de kan bawo ko maa ka ja kan ka protéger de bɛɛ lajɛlen ka ja a kan ka protéger ja bɛ taa yɔrɔ jumɛn k'a kan ka ɲɛfɔ ko Facebook ma se ka jaabili de di Nigeria jɛkulu ninnu ma bawo jɛkulu caman de fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ n y'a fɔ cogo min ka maaw ka jakow la kɔlɔsi ko fɔ ka ɲɛfɔli kɛ olu ye de nin ko nin la ko Meta so b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Nigeria bɛ ka gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin olu ma ka olu wele kiri bunakun kan cogo min na ko don nataw la ko n'olu y'a ye cogo ma sɔrɔ nin ko in na k'olu bɛ sɔn ka na u ka fɛn min ye réseau social in k'a ta ka bɔ Nigeria jamana kɔnɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ ko don nataw la Facebook ani fo ka taa se Meta ka réseau tɔw bɛɛ lajɛlen k'o bɛ sɔn ka bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ Nigeria jamana kɔnɔ bawo ko Nigeria bɛ ka gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin u ma ko k'a sɔrɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de mago bɛ olu ka bɔlɔlɔ sira ninnu na ko ni olu y'a ye k'a fɔ gɛrɛntɛw tɛ ka ban don nataw la k'olu b'u ka kasa koro ka bɔ Nigeria fan fɛ an bɛ taa Amérique jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko Brésilkaw bara Rio de Janeiro Lady Gaga ni ale ye dɔnkililamusoba ye a ka concert ka kɛ ni karidon ye concert kun bɛna laban ni gɛrɛntɛba ye bawo a bɛ fɔ min ma ko attentat ni o ye mugujugu dɔ ye ko dɔw kun ye a laɲini ka se ka taa o don ni concert kɛyɔrɔ na maa ŋaniyajugu dɔw minnu ma se ka bunnatigɛ ko ka kɛ ni mɔgɔ $2 hakɛ olu de kun bɔra yaasa ka se ka taa ni concert belebeleba in ka taa a lajɛ ko concert kun bɛna kɛ suguya ye maaw bolo nka musolaka yɛrɛ ni o ye dɔnkilidalamuso ye Lady Gaga a ko ko k'u bɛ tare fɔ bawo ko in ka a ma se ka a sira sɔrɔ maa minnu kun bɛ ka a labɛn ko finitigilakaw sera ka na joona ka na dansigi kɛ maa ninnu na minnu kun bɛ ka se ka mugujuguw labɛn a ka concert kɛyɔrɔ la ka kɛ ni karidon ye wa ko fɛn mun ye sigazama minnu yira nin ko in na ko kiiritigɛlamɔgɔw nana ka dankari ko la nin waati in na u bɛ finitigilakaw ani kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko ɲɛ na nin ko in kɛra cogo di maa minnu nɔ b'a la fɛn fɛn mana k'a ko la ka se ka u sɛgɛsɛgɛ wa o ni ɲangili min ka kan ko o don kan Keba Jalo ni ne bɛ dan siri bi wulada in na kibaru la bamanankan kɔnɔna la ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn kun sɔgɔlen don jani